An ye wara fo, an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Mɔgɔninfin dan ye nɔnɔ kɛra ŋini wula ne watɔ danbe jan fo n ko fɔ tɛ mɔgɔ ban. An ye wara fo, an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Danbe jan ŋini wula ni su ne watɔ danbe jan fo n ko fɔ tɛ mɔgɔ ban sala. An ye wara fo, an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Basi ka ca mɛ na caman da ni su ne watɔ danbe jan fo n ko fɔ tɛ mɔgɔ ban. An ye wara fo, k'an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Danbe jan ŋini wula ni su ne na ne sange b'a fo n ko fɔ tɛ mɔgɔ ban. An ye wara fo, k'an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Mɔgɔ dan ye nɔnɔ kɛra ŋini wula ni su ne watɔ danbe jan fo cɛ fɔ tɛ mɔgɔ ban. An ye wara fo, k'an ye damaja fo, fɔ tɛ mɔgɔ ban. Namu namu na fɔ namu namu namu. Namu namu. Namu. Namina baro dun fana dabɔ. Namu. Fulodenw ka yafa ma u kan dɔ la. Kɔrɔbugu danbe jangi ka yafa ma i kan dɔ la ten. Jurufɔ sɔgɔlɔ kumakanw. Namu. Danbe. Namu. Kununko tɛmɛna n bɛ bi la sini bɛ Ala bolo. Na. Kɔrɔbugu danbe ja ye ne su. Namu. Kɔrɔbugu ka ye danbe ja ye o ye ne tile o. Na. Kɔrɔbugu danbe ja ye o ye ne wula. Namu. Kɔrɔbugu danbe ja ye o ye ne sumabaro. Namu. Aa ka Sirajɛ. Naamu. N'a fɔra ko den wɛrɛ t'e bolo nin den kelen in kɔ, k'e fana bɛ k'o mara nin maracogo in na, n'a kɔrɔbayara nin cogo in na tan, a na kɛ ko tiɲɛni ye yɛrɛ ma dɛ. E mais Kɔɲina yɛrɛ filɛ, Kɔɲina dun ye mun k'aw la? Kɔɲina e ye mun k'u la de? Kɔɲina ma fɛn kɛ koyi, e Najɛ de ye fɛn kɛ. Sabu n'i y'i den kɛ baba kɔmandan ye, a bɛ nisɔngɔ kɛ ni fɔlɔ dilan dɛ. Dugu in kɔnɔ yan nɔ, Kɔɲinɛ tɔgɔ bɛ bɛɛ da. E fɛnɛ n'i dɔgɔkɛ. E ba Bajan, e ye nkalon tigɛ, tiɲɛ tɛ. A tɛ. Kɔɲina tɛ nkalon da aw kɔrɔbalen fila la dɛ. I fɛnɛ n'i dɔgɔkɛ n'aw m'a lajɛ. Dennin kelen bɛ n bolo. I ye sabali o, e ka sabali. N kɔrɔ. N dɔgɔ, n dɔgɔ sabali, n dɔgɔ sabali, n dɔgɔ sabali. A bɔra ka min fɔ sisan, maa bɛ maakɔrɔba jaabi tan wa? A ko de k'i ye min fɔ k'olu tɛ tiɲɛ ye, k'ale m'olu kɛ. Mais a ka kan a fɛnɛ k'a yɛrɛ lajɛya. A ka kan a kan k'a yɛrɛ lajɛya. A lajɛya cogo ye nin ye wa? Mɔgɔ ka kan kuma mɔgɔkɔrɔba fɛ tantɔ wa? E yɛrɛ sunkalo in filɛ dɛ, a bɛ komi ne ka kɔɲinɛ ko in a man di i ye dɛ. Sinon nin den fitinin tɛ se aw si ma yan. Sirajɛ, Sirajɛ, den lamɔko ɲuman a bɛ fa caman sɔrɔ wa a bɛ ba caman sɔrɔ. Nka den mana toli i kelen kungo don dɛ. N kɔrɔ, n tɛ kuma mɛn koyi. N to yan ka taa. Sinon nin den in filɛ nin ba b'a kalama k'a tiɲɛ. Ayi, ne t'o kalama. Ne t'o kalama, ne den ma tiɲɛ fiyewu. Ne bɛ ka n den lamɔ lamɔcogo ɲuman na. A ka tiɲɛli, ne t'a kalama. N'aw tɛ dugu in na yan, mɔgɔ si m'o fɔ ne ye fɔlɔ. E den bɛ mun na dugu kɔnɔ, i b'a kalama cɔyi. Kɔɲinɛ, e bɛ mun kɛ ninnu na? Foyi. Foyi. Mɛlɛkɛnin jɔlen don, a ma fɛn k'aw la. Ne den nin kelen. Aw ye sabali dɛ. Walayi, a ye sabali. Komi anw de ye dugu nanfigiw ye, nka n'a tolila. Awɔ, a kasa tɛ bɔ. An bɛ parfum k'a la, a kasa tɛ bɔ. An bɛ latikɔlan k'a la suye. Ee Kɔɲinɛ, e bɛ s'u ma wa? Ayi. A bɛ se ka lafiya, an bɛ lafiya. Suma, bi hɛrɛ sira. Ala ka tile hɛrɛ. Ka garijɛgɛw foni. K'a minɛ k'o nɔgɔya. Ala k'aw ka balimaya diya. K'aw ladon ni si d'an yɛrɛ ma. Ala ka dugawu minɛ. Ba, n ba kun ko ko ka na f'i ye k'an ka taga zira dɔ bɔ. An ka to tobi. O tɛ baasi ye, nka aw bɛ zira in bɔ cogo min, aw kana taa kɛ ten dɛ, bari o bɛ zira nasi. A ye fɛn ɲini aw b'a tigɛ cogo min. I dɔgɔkɛ dun? A taara nakɔ la. N y'o faamu. I bɛ taa sisan sisan, i b'a wele ko ne ko k'a ka segin. Y'a mɛn.